An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalu do tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi araba bɛlɛmɛ nazara san kalo sabanan ye marisi kalo bi o tile 24 ye ka bɛn 2021 san ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo baarabila kɔni kun kɛlen bɛ Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali fan bɛɛ lajɛlen na mobili kɔni kun jɔlen bɛ fan bɛɛ lajɛlen mobili kun tɛ ka baara kɛ min ye mobili baarakɛlaw ye olu kɔni kun bɛ ka maa dɔw lajigi ka b'u ka moto kan n'o ye moto telimani bolibagaw ye n'i ye client min kɔfɛ o b'o jigi ka bɔ yen nɔ kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi mouvement yɛrɛ wolo olu mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko marisi kalo tile 26 ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni ka Bamakɔ bɔlɔn furancɛw minɛ ko kɛra cogo la kunnafoni ɲɛfɔli ko la parti Sadi n'o ye Umaru Mariko ka parti ye a yira k'a fɔ ko Sadi bɛna sigi Mali fan caman kɔnɔna na o ko kɛra cogo la kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan ka lase a balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sidiki Kulibali ala ka ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ kunungo baarabila kɔni kun kɛlen bɛ jago kɛbagaw ka fara mobili baarakɛbagaw kan an ka jamana kɔnɔna na a ko kɔni kɛra ɲɔgɔn sama-samaba de ye mobili baarakɛlaw ni moto telimani bolibagaw ni ɲɔgɔn cɛ yasa ka préveratigɛ d'a ma mobili baarakɛla dɔ an ɲininkali ko la Mamadu Kulibali an k'a lamɛn. Kulibali non foyi tɛ grève dɔrɔn de bɛ yen quoi bɛɛ bɛ grève ko kalama an tɛ grève an tɛ mɔgɔ faga an tɛ bin mɔgɔ kan an tɛ foyi kɛ an b'an ka hakɛ de nɔfɛ an ka hakɛ u kan ka hakɛ d'a ma faamaw ka ɲinina u kan ka hakɛ d'a ma an ka hakɛ an bɛ kɛlɛ grève kun y'o dɔrɔn de kuma fɔra grève fɔlɔ kɛra kuma fɔra siɲɛ fɔlɔ la u ma bɛn la filanan kɛra bɛnbakɛla an b'an ka hakɛ de nɔfɛ n'a fɔra bi mobiliw ka taga ka bɔ péage tigɛ péage kelen o péage kelen 100 minnu bɛ aller retour kɛ i taga i b'a segin i b'a segin e bɛ tila baara la wari tɛ u ka di nasɔngɔ di so e ye baarakɛlaw bɛ sara e b'a kɛ cogo di se kɔni t'an ye mais transport fana an fana bɛ se k'a dabila se m'an ye o y'o de n'i y'a mɛn bi Mali kɔnɔna la bi 100% transport de fanga ka bon yan transport de fanga ka bon Mali kɔnɔ yan port t'an fɛ foyi t'an fɛ yan nɔ mais an ka transport de bɛ na an ka fɛn bɛɛ n'aw fɔra ko transporteur fana sɛgɛnnen don i bɛ baara la sara t'i ye e bɛ tila ka baara la wari yɛrɛ tɛ o péage kelen o péage kelen k'e k'a sara 100 fɛ i b'a sara i tɛmɛ i b'a sara i bɛ boli tɔ motobatigiw bɛ tila ka t'i jɔ tila k'i baara i bɛ poste de ranger routière b'a jɔ ɲɛ bɛ se ka kɛ cogo di. Ni tun ye Mamadu Kulibali a y'a fɔ cogo min na ko min ye moto taxi bolibagaw ye ko olu fana sen bɛ don a grève na u bɛna maa ye moto taxi ni client b'i kɔfɛ u b'a sama ka jigin yasa ka préveratigɛ d'a ma moto telimani bolibaga dɔ b'an bolo Mamadu Samake an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Mamadu Samake ne bɔra Ɲamakɔrɔ de o fana telimani de quoi bon mɔgɔ dɔ de bɛ tun bɛ Ɲamakɔrɔ 30 mètres dara a mɛnna yen nɔ a ko k'ale bɛna tile gan na a ma se ka taa cogo sɔrɔ quoi bon donc o fana an ko fana k'an baara kɛ cogo ma sɔn parce que ko bɛ grève la quoi sɔrɔmatigiw ni taxitigiw bon anw dun t'a la fɛn ma fɔ an ye donc kɛmɛ ka don anw n'an ka baara cɛ parce que Mali ma ka cogo fana bɛɛ kɔni n'i ka hakɛ de quoi donc olu bɛ ka anw ka hakɛ détruire sisan donc o fana parce que u ka mɔgɔw ɲini kama quoi hali ni anw kan ka don a la normalement k'an ka anw fana wele k'an sigi an bɛ se ka kuma cogo min n'an bɛ jɛ ka baara kɛ cogo an kan ka se ka jɛ ka baara k'o kɛcogo la mais o t'a la quoi donc n'olu ma baara kɛ donc o fana fɛn o fana ka to so kɔnɔ o de ka hakilila ye n'i ye client min da n'i sera o ma u b'i lajigin o y'a nɔgɔman da ye n'i sera kuma ɲuman n'i ma se kuma ɲuman dɔ fana u b'i mago sa jɔnni de b'o kɛ sɔrɔn paraniw olu de don fana olu ka chauffeur dɔw b'a la comme ça a bɛɛ ye denmisɛnninw de minɛ n'i ma jigin moto kan fana u b'a mago si ma u bɛ se ka a fiɲɛ bɔ komi u bɛ se ka bɔ fana a tiɲɛ mais n'i kumana ka ɲɛ a ka ca la fɔ u b'i to yen yɛrɛ ko mɔgɔ tɛ kelen ye quoi voilà mɔgɔ tɛ kelen parce que hali sisan u ye ne yɛrɛ minɛ sa fana kuma ɲuman kɔsɔn o fana u ye ne bila fɔlɔ ayiwa donc ne ka taa laban cogo dɔn a bɛna kɛ cogo min t'a kɛ cogo dɔn donc ni hakɛ kɔni ɲini na hakɛ ka ɲini sariya kɔni kɔnɔ ne kɔni ka jeliw de ka fisa ka taa dɔ ka hakɛ fana bɔ sariya la quoi e hakɛ ɲini dɔw man ka taa dɔ fana ka hakɛ fana bɔ sariya la o fana man quoi bɛɛ k'i ka hakɛ ɲini voilà mais anw fana bɛ k'an ka hakɛ fana ɲini k'an ka to an ka hakɛ ɲini voilà o dɔrɔn de quoi n'u ko k'u b'a kɛ taxi ni suturama k'a ko ye mais anw kɔni b'o fana telimanigiw kɔni k'an kɔni nin bɔ a la voilà donc hali n'anw jɔra an ka sigi ka kuma de an bɛɛ ka don a la siɲɛ kelen quoi n'o kɔni tɛ fo nin cogo la a ka gɛlɛn dɔɔni dɛ. Ni tun ye Mamadu Samake moto telimani bolibaga dɔ a y'a fɔ cogo min na ala k'a sabati o baarabila min n'o tun daminɛna kunungo a kun yɛrɛla k'a fɔ ko tile 3 baarabila don ka baarabila u y'a yira k'a fɔ ko bɛnɲɔgɔnya de tɛmɛna u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ kunungo ko baara kɔni a bɛ daminɛ bi n'ala sɔnna a ma wa ko grève k'a kun cɛra kunungo kelen na ko grève k'a kun cɛra kunungo kelen na n'an bɔra yen nɔ mouvement yɛrɛ wolo faso kanu olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɔli dɔ bolodalen bɛ marisi kalo tile 26 natɔ ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka Bamakɔ bɔlɔn furancɛ minɛ ko an ka kɛ an yɛrɛ ye yasa ka préveratigɛ d'a ma Isaka Kulibali an ka lamɛn. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka a yira aw la ko an ye koba de bolomada an y'o koba min bolomada ka aw wele ka na nin kɛnɛ kan ka na yira aw la k'a fɔ vraiment le 26
mars alors date min man kan ka bɔ malien hakili la o yɔrɔ la alors ka aw bisimila ka aw wale ɲuman dɔn aw ka ni nouvelle ka lase diɲɛ bɛɛ ma diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama walasa alors jama bɛ se ka bɔ cogo min na ka bɔlɔnkɔnɔnaw bɛɛ fa Bamakɔ bɔlɔnkɔnɔnaw bɛɛ fa maa min tɛ se ka se boulevard de l'indépendance la alors olu ka to u ka yɔrɔ kɔnɔ Bamakɔ yɛrɛ bɛɛ ka fa a don an kɔni b'a ɲini aw fɛ vraiment boli kɔni a ka kɛ lawasa ye caman b'a jate minɛ k'a fɔ nin t'u ka ko ye mais dɔw b'a jate minɛ k'a fɔ n sen tɛ basa kɛlɛ la Siri Kuyate b'a fɔ kuma bɛɛ mais n'a sera i ma don min na n b'a f'i ɲɛna nimisa de bɛ na yɛrɛwolo filɛ nin ye gɛlɛya min kɔnɔ bi an b'an ka gɛlɛya kɛ an b'an ka kɔlɔbɔkɔlɔw kɛ ka dɔrɔmɛ kelenw de fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini ka jamana kunna wolo maliyɛn bɛɛ hali ni min ma se ka dɔrɔmɛ kelen bɔ i k'i farisogo alors i k'i farisogo lawaleya pour que vraiment ka se ka yɛrɛwolo dɛmɛ alors kɔrɔfɔ min bɛ n bolo k'a fɔ aw ɲɛna o ye nin ye n bɛna zananin dɔ da ka sɔrɔ ka bɔ kɔrɔfɔ la o de ye ala sago aw bonya b'a la ko kodɔnnaw ko kalan ni kodɔn tɛ kelen ye maa min bɛ kodɔn o t'a faso janfa maa min ye hɔrɔn ye o t'a faso janfa maa min ye hɔrɔn ye o bɛ faso ko k'a jɔrɔnanko ye faso tɛ jɔ janfa kɔnɔ faso tɛ jɔ ni walikan ye faso tɛ jɔ ni wali hakilina ye faso tɛ jɔ janfa kɔnɔ ni kalankɛla dɔw ye faso ci kodɔnnaw ka jɔ ni janfaciw ye faso ci a kanubaw ka jɔ mali faso ba in i ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ an bolo ha mali faso ba i sɛgɛnna i tɔɔrɔ la ka sababu kɛ janfajugu ye ala k'an dɛmɛ faso jɔli la ni tun ye mouvement yɛrɛwolo faso kanu mɔgɔ kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ bɛnɲɔgɔn ye ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ hali bi min ye farabugu ko ye a yɛrɛla k'a fɔ ko dɔgɔfeere marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo la ko bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔbilakɛla kɛlɛban hukumu kɔnɔna na ni waati in na karamɔgɔ Ablaye a yɛrɛ bɛ farabugu kɔnɔna na bi na karamɔgɔ Ablaye salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. karamɔgɔ Ablaye i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye ni waati in na i bɛ yɔrɔ min na. An bɛ foli di bɛɛ ma Siriki ka daminɛ an lamɛnbaa cɛman fara musoman ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na an bɛ farabu. A bɛ farabugu an kun ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko bɛnɲɔgɔnya dɔ tɛmɛna farabugukaw ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ kɔni k'a banna pewu e yɛrɛ b'a ko jula e bɛ se ka mun de fɔ lamɛnnikɛlaw ye. Siriki nin diyara n ye kosɛbɛ k'a sababu kɛ sɔni an ka taa ɲɛfɛ fɔlɔ n y'a fɔ cogo min na Ablaye Kulubali don i n'a fɔ i y'a fɔ mɔgɔ cogo min na ka foli di bɛɛ ma ani o kɔfɛ nin waati laban ninnu kɔnɔ la mɔgɔw tun b'a dɔn k'a fɔ ko anw fari ma danna nka an tora o kɔnɔ la an tun bɛ kɛlɛ min na n'o kɛlɛ tɛ dɔ wɛrɛ jamanajɔ de don bɛɛ ni jɔyɔrɔ don min ta ye marifa ta ye o y'o ye min ta ye hali ka se ka kala ta min ta ye ka bɛnbele dilan faso baaraw la an tun b'o la ni o ye an ka baara ye an faso n'i ye jateminɛ farabugu ani a lamini farabugu datugura kabini octobre kalo tile 6 ka na se wulikajɔ ma ka farabugu labila ni maa bɛ se k'a fɔ o baara min kuma tun bɛ sen na caman y'a fɔ ko farabugu labila k'a sɔrɔ farabugu labila an ye kɛlɛw kɛ nka bi an bɛ se k'an to nin kɛnɛ kan k'a fɔ lamɛnbaaw ye ko bi alihamudulilayi k'o sɔrɔ kɛ anw yɛrɛ donni ka na jɔ farabugu dugukolo kan ka tila ka mikoro minɛ k'a daminɛ kununko lazara tɛmɛnen fo ka na se fitiri ma fo sufɛ an bɛ farabugu dugu kɔnɔna na an b'a la ka kuma jama mɔɔw bɛ kasiw la mɔɔw bɛ ka na dɔw tun bɛ kalo 6 a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan tile 100 ani tile 85 u n'u musow ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sugu sira tigɛlen gɛlɛya la u bɔlen dɔgɔ fili ka don farabugu n'i y'o lajɛ o sira yɛrɛ fɛ o ye kilo 15 de ye nka marifa jɛkulu ni tigilamaw kɛlen ɲɔgɔn na n'o kɛra sɔrɔ fɔcogo la jadisiw ka se ka sira minɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kalo 6 ani kɔ tile 100 ani tile 85 kɔfɛ kununko anw ni o délégation olu de farala anw kan an donna ka taa dɔw n'u musow ye ɲɔgɔn ye kununko k'a sɔrɔ kɛ nin wulikajɔ min n'a kɛra Siriki n bɛ min fɔ fɔlɔ n bɛ foli ta ka ɲɛsin Haut Conseil islamique du Mali ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ Seydou Ousmane Aïdara fo yan anw tɛ ko an ye Amisar mɔgɔ ou bien anw ye nin ye o tɛ dɛ Mali kɔnɔ an ka wara ta tɔgɔ ma ni min ye min kɛ don min na an k'o foli kɛ nin kuma in fɔra siɲɛ joli joli u y'a baaraw sigi sen kan a kun ma se ka kɛ sababa ye kosɛbɛ nka u tun bɛ baara ji jukɔrɔ parce que nin y'i gɛlɛya daminɛni na u tun ye sigikafɔba dɔ kɛ ɲɔgɔn k'a yira k'a fɔ ko baaraw banna pewu ko layidu taara ɲɔgɔn mɛ maa min tun ye layidu ta jadisiw nana jadisiw k'o to ka ma ye tuma kɔsa in na u ye wulikajɔ min kɛ ni o wulikajɔ taara kɛ bɛnkan ye bɛnkan min n'a kɛra nin kalo ye mars kalo tile 14 tɛmɛnen na ka bɛn ni dimanche ye o kɔfɛ u ko ko lɛrɛ 2 ni kɛra ko marifa tɛ ci o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ dalen don bana dilan kan an y'an t'o la kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kan danda la o sɔrɔ k'a ɲɔgɔnna caman caman fɔra an ye a si ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ nka dimanche don bɛnkan u y'a yira k'a fɔ
kalo kelen ko kuma min ka fɔ fana fo ka mɔɔw bɔ a kalama o tɛ dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnkan bɛ kalo kelen dɔrɔn tɛ dɛ u ye min fɔ an ye ko kudayi de don nka n'a fɔra ko an ka bɛnkan ye jirisun de a turulen don bɛɛ k'i hakili to i ta fanfɛla la an k'a lajɛ kalo kelen n kɔfɛ kuma dɔw bɛ yen ni tana dɔw fɔra n'a fɔra aw kana s'a ma an disa aw ma o kɔnɔna na ani o kɔfɛ o ye laɲini dɔw kɛ a fɔra fɔ cogo min na o laɲini dɔ ye mun ye n'o bɛ ka bɛɛ kamana kuwa farabugu dɛ ko sɔrɔsi minnu bɛ farabugu o duguko jadisiw vraiment olu tɛna olu kɔni ni sɔrɔsiw ni olu mana ɲɔgɔn ye u bɛ se ɲɔgɔn ma de mais min ye sigidalamaw ta ye ni bɛnɲɔgɔnya ɲini o conseil fɛ ala ni ala kira kama diinɛ kama k'olu ye marifa ta a fɔra fɔ cogo min na o conseil sera u ma n'o kan ten donc o tuma u bɛ bɛn kan ka marifa bila sigidalamaw n'u ni ɲɔgɔn cɛ a kana sama an dise aw ma nka fɛn bɛ an hakili hali an banabatɔ ye olu seereyaw di mɔgɔw ma min jaba jɛlen bɛ kuma lasurunyana dɔrɔn bɛnkan min kuma fɔra an bɛ se ka fɔ an bɛ don min ko bi farabugu sira min kun di bɔ kalo 6 ni kɔ kunungo anw fɛ nka Sidiki ka don farabugu Sidiki kunungo an ye kunungo bɛɛ kɛ ne yɛrɛ Abulayi Kulubali kasi de kasi micro de bɛ d'a ma k'a fɔ an faso dɔ bi jama kan kunbɛn an tɛ nin o ye mɛ ni miirila dɔrɔn k'a fɔ ko nin de tun ye nin yɔrɔ in ye ka nin datugu tuma min na an bɛ bɔ Dɔgɔfiri ka don farabugu sira min de ye n'o kun de bɔ fiyewu n'o ye duguma sira ye an taatɔlaw fɛ an taara se su dɔw ma o kɔfɛ an ye jadisiw yɛrɛ ye marifaw b'u bolo u ɲɛ bɛ anw na f'u bɛ tɛgɛrɛ fɔ an taatɔla ye ka tila sufɛla fɛ fana an ɲɛ b'u la fan fɛ o dogolen tɛ maa si la Haut Conseil ka nin taama ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye Boubacar Moussa Ba ni o tun ye minisiri ye gouvernement minnu tɛmɛna fanga kɔrɔ in na kɔsa in na o kɔfɛ ani Mofa Sila ni o ye Haut Conseil yɛrɛ kɔnɔna na Seydou Soumana Dramane Aidara ko a ka dɔgɔkɛya bɛ se o ma ka taa se journaliste maa 2 de bɛ yan fo ka taa bila Boubacar Bassem ou bien ka taa se Jalo ma bon anw mɔgɔ damadɔ ka bɔ Bamakɔ délégation na ka na yan mais a tɛ mana gɔnna parce que munna maa min ka min labɛn na ko bɔ an bɛ bɔ nɔnɔ de ka don Dɔgɔfiri yɛrɛ kunungo dozolaka minnu bɛ Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ olu y'u tɛgɛ da mobili dɔ k'a falen tunu maramafɛn camanba de la o ye maaw kamana guwa fɛn bɛɛ kɛra an ni sɔrɔsiw yɛrɛ kumaɲɔgɔnyaw ko la mais u ko ka maramafɛn ninnu to yen kɔfɛ sɔrɔsiw ye mɔgɔ bila ka na maramafɛn ninnu nɔfɛ fo nin yɔrɔ in na an b'a la ka ɲininkali kɛ maramafɛn ninnu tun ye jɔnni ta ye ni maramafɛn camanba in bɔra min ye n'a bɔra yɔrɔ la ni sɔrɔsiw ta kun don n'a kun tɛ sɔrɔsiw ka mobili kɔnɔ n'olu ta kun don munna olu de ma nana ye donc an b'o enquête la fo sisan kunnafoni minnu bɛ b'o la don nataw kɔnɔ an b'o di bɛɛ ma mais min jabajɛlen b'an bɛ don min na ko bi tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ foli di Haut Conseil ma an tɛ se k'o sɔrɔ kɛ an y'a ye nin taama an y'a daminɛ de kabini kari don i yɛrɛ ne sɔrɔmu jukɔrɔ faso ko la ka bɔ sɔrɔmu jukɔrɔ ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la sɔrɔmu na ka na don mobili kɔnɔ an ka na wa ka tila k'an ka sɔrɔmu laban kɛ nin taama nin voyage kelen sen fɛ yan capitaine bɛ n tɛgɛ la an bɛ baara la mais o ti dɔwɛrɛ ye parce que o ye anw tɛ hali n'an tor'o la an tora an faso nɔfɛ min ye dabalibanko ye Haut Conseil ka foli an tɛ se ka fɔ ka sa dɔrɔn parce que o de jadisiw sigira an nanen parce que o ye bɛnkan minnu ta le 14 u ye ɲininkali kɛ bɛnkan minnu taara yalima bɛnkan in a bɛ sira fɛ wa a tɛ sira fɛ bɛɛ bɛ ka jateminɛ aw yɛrɛ ka kɛ bɛnkan kɔlɔsiba ye an nanen kɔfɛ n'u ye Haut Conseil bɔra ka taa u yɔrɔ la délégation u ye ɲininkali dɔ kɛ k'a fɔ ko bon le 14 ni sisan cɛ olu yɛrɛ y'a fɔ n'u ka maa o maa ye marifa ci olu de b'a sariya tigɛ u bɛna min ko tigɛ a bɛ wa olu fana b'u hakili to u ka mɔgɔw la ten. Nin waati la e bɛ farabugu an dun ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko jadisiw y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔsiw kana don olu ka daga kɔnɔna na e yɛrɛ ye Dɔgɔfiri mara mɔgɔ ye yalima n'o ko taara ɲɛfɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko bɛnkan in bɛ kɛ badabada ye wa. I ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Sidiki o se ka mɔgɔw ta la ka ɲɔgɔn faamuya nin yɔrɔ in de la jadisiw ma fɔ k'a fɔ ko sɔrɔsiw ti don olu ka mara kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ ko mara ye jadisiw ta ye n'a sɔrɔ minnu bɛ k'a fɔ n'u bɛ k'a faamuya mara tɛ jadisiw ta ye u ko u ka kɔrɔfɔ de la ko n'a ma ye k'a fɔ bɛnkan bɛna k'u ni ɲɔgɔn cɛ ko conseil islamique min bɛna ka bɛnkan seere olu ni sigidalamaw ka gɛlɛya caman bɛ yen olu yɛrɛ y'a sɔrɔ olu ye fali kɛ olu la olu ye faliw kɛ u bɛna fɛn minnu tɛ négocier o dɔ ye olu ka jaabi kɛlɛli baara ye k'o tɛ négocier o ye kelen tuguni u bɛna kuma min fɔ farabugu bɛnkan u y'a kɛ de k'u b'a ka yɔrɔ ni yɔrɔ tɔw misaliya la Dɔgɔfiri bɛ farabugu bɛ Dɔgɔfiri commune de kɔnɔ k'u bɛ Dɔgɔfiri B3 yɔrɔ caman bɛ yen bi dozo daga bɛ yɔrɔ minnu na olu kuma ɲɔgɔnya la k'u ka farabugu bɔ a la donc dozow k'u ti sɔn farabugu ti bɔ a la bi a tɛ bɔ a la ni farabugu bɔ a la kuma a bɛɛ bila Haut Conseil ko ni farabugu bɛ bɔ a la olu bɛ segin o kuma olu da bɛ bɔ bɛnɲɔgɔnya la o kuma u ko farabugu ta gɛlɛya dɔ b'a la gɛlɛya in ye mun ye n'anw ni population civile an bɛnnen don ko la bon a dun bi n'i ye jateminɛ sɔrɔdasi minnu bɛ yan bi ani o kɔfɛ gɛlɛya minnu caman bɛ yen bi n'u bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana kan olu bɛ gɛlɛya minnu ta ka ɲɛsin a caman bɛ yen u bɛ Faransi kɔ olu ni Faransi tɛ bɛnna maa minnu ni Faransi don n'olu tɛ o kuma sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ko an ni farabugu bɛnna bɛnkan bɛ yen foyi t'an cɛ gɛlɛya tɛ yen o kuma o farabugu kelen in na sɔrɔdasiw dun b'o yɔrɔ in na yen o sɔrɔdasiw la
France ta bi se ka yala ina fo sa o surati munun be no no ye olu ni anw n'olu mana ɲɔgɔn sɔrɔ jamana bi kɛlɛ est ce que o kɛlɛ la ka farabugu ka surasiw to yen nɔ naani ninnu ye bɛnkan kɛ farabugu anw dun ka bɛnkan t'a bɔrɔtɔ n'a n'olu taara se ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ farabugu walima ka taa se ɲɔgɔn ma ka bɛn ni yɔrɔ min o tuma a bɛna fɔ k'a y'an ka bɛnkan bɔrɔtɔ o tɛ min na yalima surasiw bɛna taa ka bɔ yen wa kuma in de ye nin ye dɛ o kuma o la sisan o conseil ko non anw tɛ se k'o jala tigɛ o t'anw ka ci ye o ye Mali de bɛ o boloda parce que Mali jamana ɲɛmɔgɔ de bɔ mais anw kɔni bɛ min fɔ farabugu ni yɔrɔ tɔw bɛɛ ka kɛ kelen bɛnɲɔgɔnya la k'a fɔ a ti se farabugu ka ma farabugu ka ti se a ma u ko o bɛnkan olu bi o kalo kelen de di o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ surasi minnu b'o yɔrɔ in na yen nɔ n'olu taalen don ka bɔ farabugu kɔni kɔnɔna na olu ni farabugu tɛ u ni o ye bɛnkan ye olu b'a kɔnɔna na u ti se maa si ma maa ti s'u ma u ti se maa ma o kuma kalo kelen bɛ ka fɔ la pour que k'a kuma sɛbɛntiya ka ɲɛ kosɛbɛ o de ye surasi minnu bɛ yen olu bɛna bɔ yen kalo kelen kɔnɔna na wa yalima olu bɛna kɛ ten ka sɔrɔ ka jateminɛ bɔ a kan kuma in bɛ o yɔrɔ de la o de kama maa caman bɛ an yɛrɛ tulo b'a la réseau kan an ɲɛ b'a la mɔgɔw b'a la k'a fɔ ko non k'u y'a bɛnkan kɛ État kɔ kan ni ɲɔgɔnna délégation ba bɛ se ka wuli cogo di ko État kɔ kan parce que n'i ye jateminɛ an ka ko conseil fo mais n y'a fɔ ministres bɛ yen n'u bɛ bɛnɲɔgɔnya ni sabati la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u jɔyɔrɔba bɛ nin ko in na dugu ma en vrai dire wa ni dama tɛra a fɔra ko délégation kelen minnu ye malidenw ye n'i y'a sɔrɔ ni o ye minnu bɛ ka marifa ta ko jadi wɛrɛ tigilamɔgɔ ko nin kɔfɛ ka wulikɛjɔ kɛ Mali kɔnɔ jamana bɛn'u sigi sen kan ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ n'a bɛɛ ye ni minnu ye malidenw ye u bɛ se ka marifa bila cogo min na u ni faso bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra mankan bɛ se ka nɔgɔya ni min ko k'i t'i yɛrɛ ye o bɛnkan kɔnɔ sa n'o ye même fɛn min bɛ kɛ o la o y'a damana ko wɛrɛ ye donc farabugu ta in dama tɛ kuma bɛɛ ye mun ye dɔrɔn ni kalo kelen min sɔn an bɛ taa ci fɔ jamana ɲɛmaaw ye k'a fɔ jadisiw ko ni olu ni Faransi n'a dɛmɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya olu n'o ti olu kɔni n'olu tɛ sigi ka fɔ la wa olu ti bɛn o kuma surasiw bɛ farabugu anw dun ko anw ni farabugu ni Lamini bɛn ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ marifabila bɛna kɛ yalima n'u bɛ yen an n'u bɛ se ka se ɲɔgɔn ma waati dɔ la kɔlɔlɔ bɛ na duguden sɔrɔ o kɔlɔlɔ bɛ na maa sɔrɔ o kuma yalima olu bɛ taa ka bɔ yen wa o conseil ye a fɔli min kɛ n bɛ taa o ɲɛfɔ fana Mali faamaw ye o de ye kalo kelen ye pour que k'a dabadiya maa caman fɛ dɔw b'a la k'a fɔ an yɛrɛ tulo b'a la an ɲɛ b'a la ko wayi ko bɛnkan in bɛ ka kɛ État kɔ kan heyi anw t'an faso bila maa si fo k'o fɔ k'o dabadiya n'i y'an da y'a la an bɛ Ala de fo ka Ala barikada kununko n y'a f'i ye kalo 6 kɔfɛ tile 100 ni tile 80 tile 5 anw ni dɔw donna e ka lajɛ kilo 15 n'a sira dɔ bɛ yen n'o janyana o ye mais kunun an ye munumunu dɔw kɛ mais duguma sira tun tɛ se ka taa Asimi nana avion de la anw ka nin farabugu in kɔnɔ yan bi mais anw nana kununko duguma sira fɛ ka na pont minnu sotelen don ka na se yɔrɔ dɔ la mobili tɛ se ka taa pont sotelen kama parce que olu ma kɛ ka tila ka taama ani ko conseil cɛkɔrɔba dɔw bɛ yan yɔrɔw la mɔgɔw bɛ kasi de kununko bɛɛ ne yɛrɛ ɲɛji ma se ka jɔ Seriki n bɛ se ka min f'i ye dɔrɔn kuma lasurunyana bi bɛnkan min bɛ sen kan maa tɛ se ka f'i ye ko nin y'a bannen pepewu dɛ mais maa bɛ se ka fɛn ninnu kɔni f'i ye an bɛ don min na ko bi basigi donna wa lafiya donna hali sisan bɛɛ b'i ka position kan o ye kelen parce que an natɔ la kunun an ka munumunu dɔ kɔnɔ u tun ye kunnafoni d'a ma jadisiw yɛrɛ ko bɛnkan minnu taara ko dɔw b'a la ka walaka o conseil tilala ka taa o duguw la fana ka taa ɲininkali kɛ k'a fɔra ko bɛnkan min bɛ yen n'an y'o fɔ ko maa si kana marifa tɛ aw ye marifa di an taara o dɔw sɛgɛsɛgɛ fana k'a sɔrɔ bandi dɔ de fana taara dɔ nɔfɛ k'a bɛ taa ka taa sɔrɔ a tamatɔ la ka marifa ci a la ala y'a kɛ o yɛrɛ ɲini k'a ka moto to yen o fana ye wele bila u ka donso ma ni kɛrɛnkɛrɛn n'o ye kimiri wɛrɛ ye o donso ɲɛmɔgɔ olu nana ka na bandi in fana sɔrɔ yen nɔ k'a fana gosi ni tigɛ ye a fana bolila ka taa moto in ma sɔrɔ a n'a ka téléphone a taara ka téléphone to u y'o téléphone ta ka di anw ma kununko seereya kama ko conseil k'a dɔn k'a fɔ ko jadisiya waleya ni fɛn wɛrɛ tɛ zon de tun ye nin a fɔlɔla ka marifa cilen donc olu bɛɛ bɛ k'o dugu ma o y'a sɔrɔ an bɛ t'o ɲininkali kɛ waati min k'an tɛgɛ da o kisɛ kan o kuma ye réseau minɛ ka tila k'o kuma fan bɛɛ fɛ ko bɛnkan kɛra ko o n'a ta bɛɛ ko donsow b'a la ka wulikajɔ ta ko ka ɲɛsin fulaw ma o kuma an selen yen n'u ye téléphone d'an ma ka wulikajɔ kɛ o conseil fɔ an y'a faamuya nin tɛ kɛlɛkun bɔ ni ala sɔnna ma jadisiw yɛrɛ ko k'olu tɛna jɛ ni bɛn maa ka bɛngɛnna kɛ o kuma o seera minnu bɛ yen an b'u ta ka taa n'u ye jadisiw yɛrɛ ka bolo kan bi o baaraw bɛ sen na. ni tun ye karamɔgɔ Abilaye Kulubali kan ye ka bɔ Farabugu an bɛ min fara nin kan fɛn fɛn ni bɛnɲɔgɔnya ye nin ka sabati an ka jamana kɔnɔna na k'a kɛ badabada ye min ye ɲɔnɔnna marabolo bɛɛ lajɛlen a kɛlɛ nin ka se ka kɛ a bannen kɛlɛ bɛ Mali fan o fan nin ka kɛ kɛlɛko bannen n'an bɔra yen nɔ min ye parti Sadi ye olu y'a jira k'a fɔ ko Sadi kan ka sigi Mali fan caman fɛ yasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Sadi ɲɛmɔgɔba Umaru Marigu an ka lamɛn. an ye baara dɔw daminɛ sisan a ka kan maliyɛn bɛɛ ka faamuya o baara tɛ dɔwɛrɛ ye parti Sadi
an b'a fɛ k'a sigi Mali dugu bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ mais an ka welewele bɛ ka se dugu 4,000 de ma. O bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na? A bɛ se ka kɛ an ye commission dɔ sigi sen kan o b'o baara la bureau politique kɔnɔna na. A ka d'an ye mɔgɔ mɔgɔ ni sadi kanu b'i la, mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ sadi kɔnɔ i kana an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka comité sadiw sigi yɔrɔ bɛɛ. Sadi sigi bolo comité, ni comité o bɛ taa quartier kɔnɔ, comité o bɛ taa secteur kɔnɔ, comité mana bɔ yen section o bɛ tali kɛ commune na, section o bɛ tali kɛ district kɔnɔ. Ni bɔra section na i bɛna coordination na, coordination o ye cercle ta ye, coordination o ye région ta ye, Bamako district ta don. Nin comité bɛɛ de kan ka sigi waasa an ka comité central n'o ye parti tɔnden jolenw ye ka kɛnɛ ye, o comité central ka se k'a ka baara kɛ a sago ni lafiya kɔnɔna na. O la kumakan minnu bɛ bɔ comité central kɔnɔ, minnu bɛ bɔ congrès kɔnɔ, o de b'an bilasira ka baara kɛ ni parti parce que an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ fanga ɲini na, an bɛ ka fanga ɲini ni tɔn de ye ni parti kungenna kelen, ŋaniya kelen, taabolo kelen, ka tila k'i fasa fili waasa fanga ka sɔrɔ. Danfara min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bi jamana kɔnɔ, baarakɛlaw ni baarakɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ bi, fanga ka danfara de don. A ɲɛ b'a la a bɛɛ y'a ye o, aw bɛ baara kɛ, mɔgɔ dɔ bɛ décision ta, mais musow k'a kan k'a faamuya ni parti kan ka ye ko yira jamana in kɔnɔ, ka Sɛnɛgala musoman ta ka don député bulon kɔnɔ o ye sadi ye, ka Sɛnɛgala cɛman ta ka don député bulon kɔnɔ o ye sadi ye. Preuve jumɛn b'a bolo an ka yira tugun te. O tuma a ye wuli a ka jɔnya juru a k'a tigɛ ka bɔ aw kan na, nafolo jugu ka jɔnya juru n'a b'a kɔnɔna na, n'a bɛ k'aw ka jamana halaki don o don, a y'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. O tuma Mali baarakɛlaw an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, an ka fanga ta, an ka fanga jamana taabolo an ka yɛlɛma. O tuma o taabolo fɔlɔ ye mun ye dɔrɔn ka parti ɲɛnama sigi. Parti ɲɛnama sigili min ye ka parti ka kɔnɔkow dɔn, ka statut règlement dɔn, ka tila k'a ka programme dɔn, ka tila k'i yɛrɛ k'i hakilina fara kan min kan ka kɛ taabolo ni fanga taara ka sɔrɔ ka fanga ɲini n'o ye. Donc an b'o de welewelekan de bɛ n bolo ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ yɔrɔ min na bi na an y'a jateminɛ cogo min na a musaka ta tɛ minnu se ye musaka min ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, a y'aw bolo bila kun a ka nafolo bɔ, an k'an yɛrɛ kumabɔ nafolo bɔ an ka baara kɛ n'a ye. An ka yɛrɛ kumabɔ nafolo bɔ an ka baara kɛ n'a ye. Marimariko ala k'a bɛn sababa ma. N'an bɔra yen nɔ Musa Mara ye taama dɔ kɛ ka taa Sikaso Kucala ani Buguni. Musa Mara taama in kun ye jumɛn? Voyage ninnu a kunba ye min ye, a fɔlɔ o ye anw yɛrɛ ye k'a ɲini ka kibaruya sɔrɔ jamana lahalaw kan duguma yɔrɔ ninnu na. Jamana kɔnɔdenw hakilina ye jumɛn ye, gɛlɛya jumɛn b'u kan, olu yɛrɛ ka faamuyali ye mun ye sini ma sinikɛ ma jamana ko la, ka ɲini k'o faamu, anw yɛrɛ k'o faamu, o bɛ anw yɛrɛ dɛmɛ an ka baaraw la. Filanan ye min ye, an bɛ se ka an to nin fɛ ka dɛmɛ jumɛn kɛ, dɛmɛ misɛnninw bɛ yɔrɔ dɔw la, an bɛ groupe moteur dilan min bɛ na ni courant ye, yɔrɔ dɔw la an bɛ kɔlɔn sen, yɔrɔ dɔw la an bɛ dɔgɔtɔrɔso dɛmɛ, yɔrɔ dɔw la an bɛ ekɔliso dɛmɛ, yɔrɔ dɔw la an bɛ magasin jɔ, yɔrɔ dɔw la an bɛ musow dɛmɛ, yɔrɔ dɔw la an bɛ denmisɛnw dɛmɛ. O ye fasoden ɲumanya ye anw ka faamuyali la. Ala ye garijɛgɛ d'an ma, an bɛ se ka maaw dɛmɛ, an bɛ maaw dɛmɛ. A sabanan o ye anw fana ka se ka kunnafoniw di jamana lahalaw kan ka maaw hakili sigi. Transition ko bɛ cogoya min na, camancɛ fanga maaw bɛ fɛn caman fɔ minnu tɛ tiɲɛ, donc mun de bɛ se ka kɛ ni hakilisigi ye k'a ɲɛfɔ ka maaw bila sira ɲuman kan, jamana jɔli sira kan. O ye hakilina ye, an bɛ baara kɛ ni hakilina min ye. Bon an ka voyage bɛ bila o minɛn ninnu de kɔnɔ. An b'a kan, ni Ala sɔnna an bɛ continuer comme n y'a fɔ a gulonnen tɛ élection na, a gulonnen tɛ campagne na. Tant que jamana bɛ yen, tant que an bɛ yen, inchallah an bɛ continuer nin sira kan. Filanan o ye tiɲɛni min kɛra Tesit ni bin kɛra an ka sɔrɔsiw kan 33 an denw an dɔgɔninw minnu bɔnna nin na Mali ko la. An bɛ tasibila de kɛ ka dugawu de kɛ u ye, Ala k'u dayɔrɔw suma, Ala ka u kɔw dilan, Ala ka u ye min kɛ jamana ye, Ala k'a to jamana k'a d'u ye olu n'u kɔ. Filanan an b'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw halisa an b'u nɔfɛ bi an b'u nɔfɛ sini, an ka armée an b'u nɔfɛ bi an b'u nɔfɛ sini, an b'u lafasa, an b'u dɛmɛ an seko n'an damayira. Maliyɛn miliyɔn 20 ni kɔ an bɛɛ kan ka kɛ o sira de kan. Nin dantɛmɛ wale ninnu maa minnu b'a kɛ u k'a dɔn hali n'u y'a ɲɔgɔnna 100 kɛ u bɛ maliyɛn dɔw sɔrɔ u ɲɛ k'u kɛlɛ. An tɛ se ka jɛn n'a ye, an tɛ se k'an kun biri u ɲɛkɔrɔ, olu bɛ sira min kan nin t'an ka jamana ka lahala ye, nin t'an ka jamana seko n'a dɔnko, nin t'an ka jamana danbe ye. An ka jamana danbe ye bɛɛ ni karama, bɛɛ ka kan jamana ko la. Maa tɛ maa jagoya ka don wo fɛ wo min min diya, bɛɛ n'i ka hakɛ don. O jamana in a jɔra nin de kan, wa ni Ala sɔnna a bɛ continuer nin de kan. Hakilina sabanan ye min ye, a k'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ halisa u ka sɔrɔsiw dɛmɛ, u ka minɛnw d'u ma, minɛn b'a to sini ma sinikɛnɛ ma nin bin kan ni façon tɛ se ka k'u la. U bɛ yɔrɔ janw ye, hali ni bin kɛr'u kan u ka se ka maaw kɛlɛ ni minɛn ye min bɛ maaw yɛrɛ dabaliya ban. Halisa an k'u dɛmɛ, halisa an k'u équiper, an k'u renforcer. Pankuruw ka caya, sanfɛ fɛnw ka ca, drone fɛnw min b'a to yɔrɔ bɛ ye ka sɔrɔ
mɔgɔw ma se ka s'o ma u ka baara kɛ o sira kan o fɛnɛ bɛna an ka cɛdenw dɛmɛ. Ni tun ye Musa Marakan ye a y'a fɔ cogo min na kɛlɛkɛminɛnw ka ɲini ka da an ka cɛdenw ma yaasa u bɛ se ka kɛlɛ kɛ lafiya kɔnɔna na cogo min na Ala k'o sabati. N'an bɔra yen nɔ AMAPU o ye kunnafoni di sira dɔ ye u ye jakɔrɔ dɔw kɔni labɔ yaasa ka mɔgɔw hakili lajigin démocratie yɛrɛ la. Démocratie ye fɛn jumɛn ye yaasa ka pérépérétigɛ d'a ma Yusuf Dumbuya an ka lamɛn. An ye nin exposition ni ŋaniya a bɛ wagati bɔ an bɛ k'a labɛn. Exposition tɛ dɔwɛrɛ ye ja yira de don. Ja minnu ni an ka photographies ye jatalaw ye baara kɛ u kan kabi démocratie kɛlɛ la parce que fɔcogo wɛrɛ t'a la ni démocratie kɛlɛ tɛ caman b'a kalama k'a fɔ ko démocratie nin ye a san 30 ye an ka dugu kɔnɔ marisi kalo tile 26 san 1991 ni 1991 san n'a b'a fɔ ko 1991 o wagati la an ka tɔn dɔw ye laɲini kɛ tɔn dɔw politiki tɔn b'a la ekɔlidenw ka tɔn b'a la baarakɛlaw ka tɔn b'a la avocats ka tɔn b'a la hali baara denmisɛnnin minnu bɔra ekɔli la olu ma baara sɔrɔ olu ka baara ɲini tɔn olu farala ɲɔgɔn kan ka laɲini kɛ walasa jamana bɛ se ka dayɛlɛ ni jamana dayɛlɛla tɔn wɛrɛw bɛ se ka créer parce que parti unique de tun bɛ yen n'a tun bɛ fɔ a ma ko UDPM pour que tɔn wɛrɛw bɛ se ka yamaruya olu ka don jeu la démocratie bɛ se ka na mɔgɔ caman bɛ se k'i kanbɔ fanga nɔfɛ mɔgɔw bɛ se ka tɔnw créer u sago la mɔgɔw bɛ se ka kuma an b'a fɔ ma ko démocratie pour que mɔgɔw bɛ se k'u ka liberté sɔrɔ o laɲini ninnu senfɛ a kɛra mankan ye a kɛra mankanba ye marisi kalo yɛrɛ kɔnɔna la marisi kalo ban kuma mɔgɔw ye dɔgɔkun kelen de kɛ malidenw ye dɔgɔkun kelen de kɛ bamakɔ kelen tɛ a kɛra bamakɔ a kɛra kayi a kɛra kulukoro a kɛra sikaso a kɛra segu a kɛra moti a kɛra gawo a kɛra tɔnbɔkutu jamanaden bɛɛ de wulila k'i jɔ ko parti unique ko in a ka dabila an ka jamana kɔnɔ hali sini a bɛ maliyɛn bɛɛ kunna ko démocratie de ye ko ye min bɛ se ka jamana lataa ɲɛ ni démocratie ye ko ye min bɛ se ka jamana lataa ɲɛ ni o san 30 sera fɔ an ka tasibila kɛ ka taa o waleya ninnu yɔrɔ ja yira in kun de filɛ nin ye an ye ja 65 de sugandi an ka photo marayɔrɔ la parce que AMAPU ye service ye min bɛ baara caman kɛ mais an bɛ jata fana kɛ parce que an ka baara ye kunnafoni di ye n'i bɛ kunnafoni di i bɛ ja fana ta o kunnafoni di ninnu senfɛ an ka jatalaw ye ja ninnu ta o ja caman maralen b'an bolo o ja ninnu de la sa an ye 65 sugandi minnu bɛ démocratie kɛlɛ kɛcogo yira kɛlɛ in kɛra cogo jumɛn mɔgɔw ye mun kɛ marsiw kɛra mɔgɔ dɔw bɔnɔni de la mɔgɔw ka yɔrɔ tiɲɛna kabi décembre 90 n'o kow daminɛ o photo b'an bolo ka na se mars 91 ma ko fɛn fɛn kɛra o kɔnɔ o bɛɛ photo maralen b'an bolo an b'a fɛ ka minnu yira maliyɛnw na k'u hakili jigin kɛlɛ min kɛra démocratie kan. Ni tun ye AMAPU ɲɛmaa ye Yusuf Dumbuya a y'a fɔ cogo min na Ala ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra yen nɔ ji tɔgɔla don min ɲɛnabɔya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ san o san marisi kalo tile 22 diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen bɛ ji tɔgɔla don ɲɛnamaya Mali ta kɛra CICB kɔnɔna na a kɛnɛ kan sanfɛ kalanso kalankɛla dɔ ale bɛ ɲinini kɛ jiw kan Kalifa Keyita an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Kalifa Keyita ne ye école karamɔgɔ ye n bɛ ɲinini kɛ ji ta sira fɛ n bɛ se k'a fɔ ekɔlisoba minnu n'olu bɛ baara kɛ ji o matarafali fɛn min ye a ye ka ji la kisi tɔɔrɔya bɛ tɔɔrɔya la ka ji la kisi o ma puisque ni ji ye tɔɔrɔya sɔrɔ a bɛ se anw yɛrɛ de ma et maintenant ji an bɛ se k'a kɛ cogo di i y'a faamu n'a bɛ se ka an nafa an bɛ se ka baara ɲɔgɔn k'a la cogo di an bɛ se k'a kɛ cogo di an bɛ hakɛ mun ta o ka kɛ hakɛ sumanen ye mun tɛ na ni tiɲɛli fana ye donc n'o o baara ni i b'o la donc ne b'o de la Mali université la ji la cogo don kɛrɛnkɛrɛnnen an kan k'a yira sisan nɔ an bɛɛ de mago bɛ ji in na anw bɛ se ka ji in tanga cogo di tɔɔrɔya bɛ tɔɔrɔya ni anw fɛn fɛn filɛ nin n'anw bɛ ji n'anw bɛ baara kɛ ji la ni mun t'a min o b'i ko a la n'o t'i ko a la o bɛ baara k'a la usine na n'o tɛ baara k'a la usine na a bɛ baara wɛrɛ kɛ a la nakɔ sɔn a mana kɛ cogo cogo baara de bɛ kɛ ji in na anw bɛ se ka ji in an bɛ se k'a tanga cogo di fɔ an juguw an ko olu yɛlɛma ni n ko an juguw an ko olu yɛlɛma fɔlɔ e bɛ ji dɔ ta i tun bɛ se ka fɛn caman kɛ a la mais bi bi in na e kelen tun don sisan nɔ i bɛ taa sɔrɔ aw mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 aw don n'aw mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 don jateminɛ de kan ka kɛ a bɛ nin cogoya la kɔlɔn mun y'a faamu la ne yɛrɛ tun tɛ matarafa o la ne kan ka matarafa o la n kan k'a da dilan walasa fɛn ɲɛnama fɛn kirikaraw bɛ fɛn kirikara la olu kana na kɔnɔ cogoya min na mun bɛ se k'a ji tiɲɛ n'olu y'a ji tiɲɛ ji ɲuman min ta o bɛ dɔgɔya an b'a jateminɛ fana an bɛ jamana mun kɔnɔ jamana mun don
ja a bɛ ka na dɛ a bɛ ka na wa anw yɛrɛ fana anw ka baarakɛtaw bɛ yira k'a fɔ ja in anw bɛ k'a jukɔrɔ don an bɛ k'a jukɔrɔ don ni mun ye an bɛ yiriw tigɛ an bɛ nɔ an t'o kɛ bi na mun b'a to kɛ ja in a bɛ kɔrɔ don donc o mun filɛ nɔ n'an sera ka dɔ b'o la n'an sera k'o bolo kan donc a mana kɛ cogo cogo jiko in nɔgɔya caman bɛ n'a la parce que n'o dun kɛra jiko in n'o nɔgɔya yiri n'olu tigɛra mun bɛ na tile mun filɛ nin ye n'an hakili la k'a fɔ a bɛ nɔgɔya a tɛ nɔgɔya dɛ tile kɔni o bɛ jigin an kan dɔrɔn o bɛ jigin an kan o mana jigin an kan ba mun filɛ nɔ ni ji tun b'a kɔnɔ fɔlɔ ni tun bɛ kilomɛtiri caman boli k'a sɔrɔ i ma ba yɛrɛ i ma se k'a cɛ tigɛ bi na baw kɛlen bɛ dingɛninw de i b'i pan a kunna i kɔrɔ ten tɔ ni tun ye Kalifa Keyita kan ye sanfɛ kalan karamɔgɔ don a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ kɛ sababu ye ka na an ka jiko nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na ala k'o sabati o kɛnɛ kan jiko minisiri tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ a ye kuma min fɔ o filɛ nin an bɛ kɛnɛ min kan a bɛ fɔ o ma ko ji don diɲɛ kɔnɔ bi ye ji ka journée ye an bɛ k'o de célébrer a nafa ka bon ka sababu kɛ n'i y'a jateminɛ diɲɛ fɛn foyi tɛ se ka kɛ ji kɔ n'i y'a mɛn an b'a fɔ k'an bɛ balo ji an b'a fɔ k'an bɛ sɛnɛ kɛ an bɛ diɲɛ ko o ko kɛ o bɛɛ dépendre no ji la mais an ka jateminɛw la ji tɛ bɛɛ bolo diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ baden bɛ yen nɔ olu tɛ ji sɔrɔ olu tɛ ji sanuyalen sɔrɔ ka min dɔw yɛrɛ hali ka ji magoɲako ji tɔw n'o ye bagana mara jikow ye u t'olu si sɔrɔ bon o ye gɛlɛya ye diɲɛ n'a a seleke mɔgɔw ye wulila k'u kɔkɔ da mun na walasa yanni san 2030 cɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra sigida o sigida la i ka ji sanuman sɔrɔ ka se k'i magow dilan an ka jateminɛw fɛnɛ la changement climatique ko kuma min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o o ye k'a fɔ ko n'an m'an kɔlɔsi an tɛna taga ka diɲɛ ɲuman to an bɔnnaw kɔfɛ an tɛna se k'o bila olu ɲɛ o kɔnɔla la a yiralen don k'a fɔ ni an ye ji da minnu b'an bolo n'an y'u minɛ ka ɲa o bɛ fɛn caman bɔ o ko ninnu na mais n'i y'a jateminɛ yɛrɛ jiko nafa a bonya kama diɲɛ kɔnɔ u y'a fɔ ko san o san marisi kalo 22 ko k'o kɛ don ye mun b'a to an bɛ tasibila kɛ ka se mɔgɔw ma minnu tɛ ji sɔrɔ o tasibila in o b'a to an b'an hakili jigin k'a fɔ an kan ka baara jumɛnw de bila sen kan mun b'a to jiko kana kɛ n bɛ duguba kɔnɔ ou bien n bɛ togoda la n bɛ ji sɔrɔ ou bien n tɛ ji sɔrɔ an b'o kɛnɛ in de kan bi tasibila kɛnɛ don ka se mɔgɔ minnu tɛ ji sɔrɔ mais o kɔfɛ tasibila kɛnɛ fɛnɛ don ka ɲini ka se fɛnw ma mun b'a to yanni san 2030 cɛ Mali bɛɛ kɔnɔla la bɛɛ bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ cogoya min na ɲinan ta kuma bɛ ka boli kɛ sira mun kan o ye nafa jumɛn bɛ ji la an ka sigidaw kɔnɔla la ani an bɛ se ka baara jumɛnw de boloda minnu b'a to an ka se k'an ka jiw lakana ɲinan ta thème b'o de kan gouvernement ka baara fɔlɔ kɛra mun ye n'i kun y'a jateminɛ Mali budget kɔnɔla la kɛmɛ sira o kɛmɛ sira dɔrɔmɛ 2 ni tila dɔrɔn de kun bilalen bɛ jiko la o de kun ɲɛsinnen bɛ jiko ma mais an nalen sisan nɔ an ye dɔrɔmɛ 1 fara o kan kɛmɛ sira o kɛmɛ sira dɔrɔmɛ 3 ni tila o de bɛ consacrer ji la sisan nɔ mais n'i y'a jateminɛ o tɛ ko ni cini ye parce que diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ ko pour que bɛɛ ka ji sɔrɔ jamanaw bɛɛ lajɛlen kan ka sigiyɔrɔma 100 o 100 dɔrɔmɛ 5 de kan ka bila jiko sababu la yanni san 2030 cɛ an bɛ san 2021 na ka ban an y'an ta lase dɔrɔmɛ 3 ni tila ma o ye koba de o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ k'anw tɛna san 30 kɔnɔ pour que ka dɔrɔmɛ 5 in consacrer jiko la mais n'i ye a jateminɛ jiko ye boloda 2 de duguba kɔnɔ jiko n'o confielen bɛ an ka SOMAGEP la ani an ka togodaw ta n'o confielen bɛ an ka direction nationale de l'hydraulique la bon n'i y'a jateminɛ duguba kɔnɔla gɛlɛya 2 de bɛ a jiko la a gɛlɛya fɔlɔ ye jumɛn ye gɛlɛya fɔlɔ ye mɔgɔ minnu bɛ ji baara kɛ ji sɔngɔ san sɔngɔ ji bɛ dilan traité sɔngɔ min na k'a lakana ka d'an ka jamana kɔnɔdenw ma o ka ca ni ji bɛ feere sɔngɔ min na k'a sababu kɛ an bɛ ɲini ka na san 20 bɔ bi foyi ma fara ji prix kan Mali la o ye ko ye mun ka gɛlɛn n'i y'a jateminɛ an kɛrɛfɛ duguw la ji da ka gɛlɛn fan bɛɛ fɛ ni anw ta ye mais o kɔrɔ tɛ k'an bɛna ji da gɛlɛya malidenw ma dɛ o kɔrɔ to ye an kɛlen don ka labɛn dɔ de la sabati minnu ni ji da nɔgɔ ka kan ji da nɔgɔlen bɛ to olu ye mais dɔw bɛ olu n'a man kan n'i y'a jateminɛ hali n'an ambassade minnu bɛ baara kɛ olu yɛrɛ b'u plaindre k'a fɔ k'olu bɛ ji san c'est à dire que Mali sɛgɛnbagatɔw olu bɛ ji san prix mun na n'i y'a jateminɛ hali ministres fana bɛ ji san o prix kelen de la o ye ko ye mun tɛ se ka compter donc an kɛlen don ka baara boloda minnu b'a to a fanga bɛ minnu na k'a sara olu ka se k'a sara a sɔngɔ ɲuman na a fanga tɛ minnu na État kɛlen don ka fɛn kɛ mun b'a to ji fɛn tɛna fara ji sɔngɔ kan olu bolo ni tun ye minisiri kumakan ye a fɔ cogo min na a fanga tɛ min na
a ka hakili to olu la n'o tɛ ni bɛɛ dama kɛɲɛna a da bɛ ja dɔw la ka tɛmɛ dɔw kan n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'i bolo. Siriki an taga Niger jamana ka bingani wale dɔ kɛra tɛnɛndon mars kalo tile 22 ka mɔgɔ 137 bɔnɛ u ni na ka mɔgɔ caman jogi. Niger gouverneur bɔra ka lase kɛ ka tasibila caman ta ka ɲɛsin minnu tora binganiya wale in na. N'an bɔra an taa Burkina jamana kan. Lakɔliden dɔ n'u sibi ta ka san 16 ani san 17 u yɛrɛ bɛ sɛngɛmande de la. Dɔrɔku de yer'u bolo no dɔrɔku in n'a bɛ wele ko cannabis. A lakɔdɔnyalen ko dɔrɔku in b'u bolo min na u ye wele bila fintigilakaw ma u ye sɛgɛsɛgɛliw bolo da hali bi u bɛ sɛgɛsɛgɛli ka bolo kan ni wagati in na. N'an bɔra an taga Lajinɛ jamana kan. Coronavirus bana boloci furaw dili daminɛla Lajinɛ jamana kɔnɔ. Siriki an ye min sɔrɔ ni tun y'olu dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn an ka jamana ani jamana wɛrɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen basigi ka bɛɛ lajɛlen kisi coronavirus bana in ma. Nin bɛ dan sigi kunnafoni